Ok, Badara Ali. Jigiso. Ale bɛ ci 2 1 1 2. Ok. 2 1 1 2. I b'a ci 666 ani 66. Ok, 666. I b'a nasi ko. I bɛ gele ladɔn dɔɔni ɲini. Ok. I b'a kɛ mugu i b'a kɛ nasi na. N'i y'a kɛ nasi na. I bɛ taa abattoir la n'o ye misi faa. Ok. I b'a fɔ dɔrɔn k'i mago bɛ misi sen 1 pewu la. A sen 1 pe. Ɲɛfɛ sen. Kɛra droite a kɛra gauche i b'a san. N'i y'a san i bɛ na i b'a ko k'a jɛ. O b'a sɔrɔ u y'a jeni ka ban. N'i y'a ko k'a jɛ i b'a kari-kari k'a kɛ minɛn kɔnɔ. Ka Badara Ali 666 nasi in bɛɛ k'a kan. O y'a sɔrɔ i ye gele ladɔn mugu k'a kan. Ok. Nafɛn o nafɛn ka di a bɛɛ k'a la. I ka sen in tobi k'a tobi. Hali ni ji in bɛ kɛra komi a bɛ jɛ i bɛ se ka ji wɛrɛ k'a kan n'a mɔna. I bɛ na misi sen in bɔ i b'a bila minɛn kɔnɔ. Mais n'i bɛ fɛ a ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ i bɛ filen kura ɲini. Ok. Baara ma deli ka kɛ min na n'i ma filen sɔrɔ i bɛ tasa kura ɲini min ma deli ka baara kɛ. Ok. I bɛ na sen in bila a kɔnɔ a mɔni. Ostazi i b'i dɛn yɔrɔ dɔ la. I bɛ Ala ma deli. Sɔrɔ telima garisɛgɛ telima. Yani tile 6 cɛ i bolo ka don garisɛgɛ dɔ la. I fa mana wari min sɔrɔli ma. Sen in bɛɛ don i ka kolo in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i ka dingɛ tigɛ k'a bila a kɔnɔ i k'a datugu. I k'i sigi k'o kɔfɛla filɛ. Ne ye n ka baara de ye n bɛ nin kɛ waati bɛɛ.